ka kɛɲɛ ni kuma ye Cherifla jabarase kan amunu min kan anw lajɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli ani waleɲɔgɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka jira k'a fɔ ko aw bɛ aw ka jamukan mandi ka jamukan min ye Sariya Blon ye min bɛ sigi dɔgɔkun walasa an ka se ka kuma sariya kan ka kuma jamana forobacɛw ka baaraw kan ka kuma kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ yen ni u ni jamana forobacɛw ka baaraw ka surun ɲɔgɔn na walima u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka o dɔn na o dɔnna an fɛ jamana a yiriwa a bɛ sɔn ka sabati o la bɛnkanni bɛ sɔn ka dabila ni anw ye an ka hakɛ ani an ka kɛtaw dɔ n dalen b'a la k'a fɔ an ka lafiya sɔrɔ o de kɔnɔ o la an ni douane ɲɛmaa ni o ye le directeur général de douane an n'ale masalara a ye hakilina dɔw di an ma min ye k'a jira k'a fɔ u ni transitaires ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛɲɔgɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya an b'a fɛ ka na ni o tigilamɔgɔw ye bi u ka se ka na anw bilasira baara in a bɛ kɛ cogo min na jɔyɔrɔ jumɛn bɛ transitaires bolo bi u ni douane ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ye jumɛn ye gɛlɛya jumɛn bɛ a kɔnɔ dédouanement a bɛ kɛ cogo jumɛn na min ye ka daminɛ jimafɛnw na ka se gasoil essence pétrole o jimafɛnw nataw ka se tulu ma o baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn na conteneurs bɛ dédouaner cogo jumɛn na mobiliw ka kuncɛ ni o ye mobili bɛ dédouaner cogo jumɛn na an bɛ mobili caman ye dugu kɔnɔnaw na ka sɔrɔ ko CH sɛbɛnnen don a kan kuma dɔw la an b'a fɔ ko u ma dédouaner ni a dédouaner tɛ kun jumɛn nana ni o ye n'a dédouaner don anw kan ka jumɛn faamuya la ni Ala sɔnna o bɛna walawala anw ye bi an ka maa welelen fɛ ni o ye monsieur Birema Dramé secrétaire général de la fédération des transitaires commissionnaires en douane agréés au Mali ni ale y'o secrétaire général ye Mali transitaires commissionnaire en douane agréés bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa baara min ka kɛ u ka se ka kɛ tilelenya kɔnɔ a ka se ka kɛ sariya kɔnɔ ale ye o secrétaire général ye o la bi an bɛ bɔ nin kɛnɛ kan kuma o kuma an y'a dɔn k'a fɔ transitaire ka baara ye jumɛn ye a bɛ fɔ min ma ko commissionnaire en douane agréé ale ni transitaire u ka baaraw ye cogo jumɛnw ye ni Ala sɔnna an na o dɔn sisan Segal i bisimila. Merci. Ine baraji. Woleli ni a diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Alhamdulilayi, merci. I sɔnna ka na an ka weleli jaabi walasa ka se ka an kunnafoni a diyara n ye. Weleli diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye an yɛrɛ ka baara n'o ye transitaires ni commissionnaires agréés en douane ye an ka baara mɔgɔ caman ka se k'a faamu surtout que aw ka chaîne bi chaîne mandi don ka jamana kɔnɔ bi a tɛ chaîne fitinin tɛ. Donc, on va au plateau là, c'est un honneur pour nous. Merci beaucoup. C'est le plaisir est partagé. Merci. Nous le thème du jour, le transit au Mali, défis et perspectives. Nous transité à Baraka Tchoye, Yamana Kono, Dédouane, Anda, Nase, au Bella Genema, Gelem Mumbala, Fered Momusaga Boloda, Alasona, Obina Wala Issa, Angama Wolenfe. C'est que la Amafaka dans 600. N'a fara ko transité ale yɛrɛ ye mun ye. Bon, transité ye mɔgɔ min bɛ douane ni jagokɛlaw ni maa minnu bɛ na ni minɛnw ye ka se mobiliw ma transitaire ye maa min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ye ni jamana y'a yamaruya ka baara kɛ o de bɛ wele ko transitaire. O de bɛ wele ko transitaire. O la sisan an bɛ to ka nin kuma mɛn ko transitaire ani commissionnaire agréé en douane. O tigilamɔgɔw ye mɔgɔ sugu jumɛnw ye? Bon, comme il y a fɔ cogo min na transitaire commissionnaire ni agréé en douane ani transitaire u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la comme si u bɛ fara ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la. Transitaire ye maa ye min bɛ minɛn ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la jamana fan dɔ la ka na lase jamana wɛrɛ kan. C'est-à-dire que transitaire quelqu'un minɛn min bɛ minɛn ta à un point B à un point A ka na n'a ye à un point B. Maintenant commissionnaire agréé en douane ye jamana ye maa min yamaruya ka don douane ni coopérateur économique ni ɲɔgɔn cɛ ka yamaruya ka baara kɛ mais yɔrɔ dɔ la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen na c'est-à-dire i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ non seulement transitaire baara in kɛ a bɛ commissionnaire agréé in fana kɛ tuma dɔw la u bɛ bɔ ɲɔgɔn ma fana. A diyara n ye o perepelatigɛ o ye an wasa kosɛbɛ o kɔnɔna na an b'a fɛ k'a dɔn halisa maa bɛ kɛ commissionnaire en douane ye cogo jumɛn? Bon, pour que quelqu'un commissionnaire agréé en douane, il be demande adresser douane direction na. Douane direction de bi yamaria ka baranke. C'est-à-dire que bi société créée, ni société créée, il be lettre adressée douane direction na. Nous lié yamaria ou dit ka condition définie. Ni yo commission, ni yo condition maintenant fa. Ngamna ibe soroka yamaria ka se ka barake.
o de asiraye mais alors pour que akase ka ke ma min ba gérer il faudra que au qualité au cahier formation que aka douane formation ke ou bien logistique formation ka yala o de la sab se ka baranke. Monsieur le secrétaire général, mamun mi kana je 600 2005 ka bola mun ye chifina ka we ka fo ne ba fa ka ke ne man fara to ne ba fa ka ke commissionnaire agréé douane. Oh o tigra moko kalan sugu jumen kan ka ye ala diplôme jumen kan ka na bolo wala sa ka se kan baranke. D'accord, pour que ka se ka baranke il faudrait que d'abord nya fo tukum nga kuma damne na faut tu aies une qualité, c'est-à-dire une formation en douane. Formation de transitaire avec ayekolu be ni au diplôme soro tumamina ka soro ka barake société mini jamana ya ayamaria ka ke commissionnaire agréé en douane ño critère fana fo o de la bi se ka baranke. Barate ko mo be se ka wuli dron ko sakita dron kan ni joko bine transitaire o tade o koni o ya ere tokola transitaire mais jamana mi yamaria o toyi. D'accord, ajaranye o la sisan ni anye au ka kulu jatemene no ye la fédération des transitaires commissionnaires en douane agréé du Mali au ni douani ka baray ñoga be chogo jumena les liens de collaboration. Bon, alhamdulillah bi amero mene ko sisan anga fédération ani douane direction surtout équipe kura membe jongo la on a un rapport de partenariat u ka dana mogo bawla sanga ni wati na yi wele o yorobe u ba reçoit sisan ni gelambe bara kono ambije ka fo aka chala fana a fengo fena na zigira ka kuma a chamana ni tasira ni mansura ni nyonje donc am se ka fo ance bara nyona bi alhamdulillah bara nyona kan o ba jaranye no kuma bora yere da mais jango je ni bina ke bina soro gerani de ko fitinu bala am dom na ko bi yala aw ni douane ni kabara no yi douane yera we aw chenyo bara be chogo jumena. Bon, bara comme ya bara koni tita na ma fa ka don ni a soro gela fitinu me akonnana. Oh, gela te ban. Surtout que douane be ka bara ke sous la nouvelle technologie. Qui parle de nouvelles technologies au ba yera ka fo dongo do yelama kuraw de do bara kono. Yelama kuraw tita gela uko. O gela ula ka chala. Mais nya fo to comme na ka chala na sikira ka kuma gela nunu on a toujours su les dépasser pour que ka se ka bara ke kanoya. Mais nouvelle technologie kon tita dongo do yelma kurako atita gela kurako mais akacha la tangue si kapma kon be ambe nyasoro la ajaranye ame domina ko bi ni besigira be ba ko dedoyema hali anga tugoda wala bi tugoda la moko fana me kuma dedoyema ka sabu ke o ka moto yi o de ba do ko moto mais epse ka afanyana bi dedoyema qualité jolibe. C'est-à-dire que dédouanement temesera jolbe parce que même mobile l'état donc mais est-ce que dédouanement da mobile bon mina kabe bo jamana kono ni valeur bala kabe na jako sirakan kabe na ONG o ka sirakan pour gouvernement reba importer jako ya ka dédouaner o jamana sharia yi maintenant o dédouanement yi asigile do kulu sabakan na fo mina yi kulu sabai marchandise jimaw be tulu bola essence bola gazole bola marchandise solide be munu mina conteneur kono olu fana douanement chuko be ni flashy chuko tikilini mawlu be ka dafa ka ka sabay donc ni kulu saba bara imbe koka a shini shita chuko kitikilini mais minan ni fen ni valeur kon ba la jako nan nana aka de douane ajaranye o ba jirana ka fo minye jima nunu donc a fen me do anga jamana kono fa ka de douane wa o de ke baga ye awde ni mawumko ikera jamana yere yo ali douane direction na ka mina ye fa transitaire de ka de douane particulier fana beti mais comme nya fa ci ko mina o mina na valeur kon ni dabe teme wa keme kanga yele jako do fo transitaire ke bolo ka do ala o wajibi na beteme wa keme kan jako do fo transitaire bolo ka do la ajaranye ipmana solido kan ni jimaw ye no ye sanji ni tulu ye mais min ye minamaro ina fo finu bilama anga fini chama me bo kofe anga balo yera chama me bo kofe do fana dedo ma fana bebe temen sara awre ka sara fe a bebe temen nga sara fe comme olu ye mina munu fo ni olu bina fo mina solido ma olu bina conteneur kono kachaya nu be bo ina fo bato kam mina sira fe na bo ni sanike Europe ou be ni sanike Asie
olu bɛna bateau na minɛnw fɛ olu bɛna conteneur kɔnɔ maintenant n'i ye minnu san an dafɛ duguw la olu bɛna camion kɔnɔ o yɔrɔ olu ye UMA minɛnw ye yɔrɔ UMA minɛnw ani minɛn minnu bɛna conteneur kɔnɔ o dodannama cogo tɛ kelen ye minnu bɛna conteneur kɔnɔ pression fiscale minɛn o minɛn n'a bɛ a pression fiscale dɔnnen don c'est-à-dire que a kan ka ni taxe hakɛ sara jamana ye o da dɔnnen don minɛn min fana dilannen don an ka sous région kɔnɔ c'est-à-dire n'a fɔ UMA jamanaw kɔnɔ olu tɛ dɔwɛrɛ sara TVA kɔ o ye 18% ye o minɛnw fana bɛ a cogo la olu ye marchandise solide ye a diyara n ye kosɛbɛ mais ni an ɲɛsin bolifɛnw ta ma bi n'o ye mɔbiliw ye mɔbili dédouanement bilama a kuma ka ca i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna dédouanement mɔbili la a bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ parce que an bɛ to ka caman lakɔlɔsi k'a fɔ mɔbili dɔw bɛ yen an b'an yɛrɛ ɲininka est-ce que nin dédouanen don an bɛ CH ye dɔw kan numéro dɔw tugulen don la dɔw bɛ daminɛ ye W sɛbɛnni caman b'a la mais ni an kɔni ma plaque ye a la an b'a fɔ n k'a ma dédouané e bɛ se k'an bilasira ni mun ye o kɔnɔ. donc dédouanement i y'o min fɔ kɔni mɔbili ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a kuma cayalen don sira caman fɛ alors dɔw yɔrɔ mɔbili ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mobili bɔra luxe la mɛnna mobili kɔni kɛra nécessité ye an bɛ insécurité min na normalement ni se yɛrɛ tɛ dutigi bɛɛ ni mobili ka kan jango i t'i bɔ kuma dɔn so kɔnɔ i t'i don kuma dɔn mɔgɔ kɛnɛya bɛɛ bana bɛɛ alors mobili kɔni c'est une nécessité aujourd'hui maintenant comme pour revenir à ta question min ye mobili dédouané a ma dédouané depuis mobili bi frontière la bi état b'a ka droit sécurisé c'est-à-dire état b'a ka droit minɛ k'a bila kɛrɛfɛ procédure tɔ kan ka laban pour que ka dédouanement k'a fɔ ko dédouanement kɛra ngo ni a immatriculé la fana o sira wɛrɛ ye c'est-à-dire que sira in ye fila ye douane ka baara bɛ yen n'o banna service n'o ye ONT service ye olu ka baara bɛ o immatriculation phase ye donc dédouanement in ye sira fila fɔlima ka se saba ma parce que affaire économique sara b'a la ni si tɛ kɛsi kelen ye douane ka tigɛsi o bɛ yen n'i nana n'i ye dédouanement baaraw kɛ i b'o o droit sara i bɛ taa affaire économique fana i b'o sara o fana procédure bɛ yen a bɛ tila ka b'o la a bɛ taa ONT la o ye immatriculation phase ye donc phase min n'a fɔ sigiyɔrɔma saba en tout cas anw kɔni ka yɔrɔ la n'i ko ko douane o y'a ye état k'a ka dédouanement c'est-à-dire que état k'a ka droit sɔrɔ ka bɔnalevé d'i ma o b'a jira ko ale ka douane ta banna la donc o y'a dédouané ne ye maintenant phase d'immatriculation o ko wɛrɛ ye peut-être an da bɛna s'a ma. Voilà, o yɔrɔ in de bɛ anw intéressé bi kosɛbɛ parce que ni anw y'o mɔbili ninnu ye halisa an b'a fɔ nin ma dédouané CH dun b'a kan ɔ ni a y'a sɔrɔ lien de travail bɛ aw ni ONT ni ɲɔgɔn cɛ o baara in kan pour que anw k'a dɔn parce que n'a nana n'an ka minɛn ye nin cogo in na k'a y'a dédouané an b'a fɔ an m'a dédouané dɛ parce que plaque t'a la ɔ kuma bɛɛ n'an bɔra sirakun na an bɛ fiyɛ i k'an bila sira o kɔnɔ. N'Ala sɔnna n y'a faamu c'est-à-dire que n y'a fɔ i ye cogo min na mobili mana na depuis frontière la a tɛ don jamana kɔnɔ n'a kama a ka droit sécurisé droit in sécurisé kɔfɛ douane bɛ mobili bila a ka don n'a donna transitaire kan ka taa expert ɲini expert agréé un expert auto agréé min bɛna ka na mobili expertise kɛ n'a expertise kɛ k'a jira k'a fɔ papier minnu ni mobili n'a bɔra kɔfɛ ka na n'o ye catégorisé ni fɛnw ye ko a bɛɛ bɛnnen don ɲɔgɔn ma o fana b'o renvoyer ka taa service des impôts la n'an b'a wele ko domaine i bɛ taa ka taa affaire économique wari sara ye n'i y'o wari sara tuma min na o bɛɛ de dossier bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan douane bɛ bɔrɔdoro de ko la k'o bila ka taa ONT la transitaire min y'i ka baara kɛ dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko transitaire ka formalité laban comme si a bɛ se ka dossier bilala ka taa ONT la numéro min na a bɛ se k'o di yɛrɛ ma n'a b'i tɔgɔ la i bɛ taa ONT la i ka dossier bɔ ka i k'o baara fana kɛ donc c'est pour vous dire que phase in ye fila ye immatriculation ani dédouanement kelen tɛ dans notre jargon n'i ko ko mobili ma dédouané k'a sɔrɔ bɔnalevé bɛ yen anw b'a fɔ a dédouané don nka i b'a sɔrɔ a ma immatriculé maintenant immatriculation in o fana y'a dama phase de ye ɔ yen nɔ fana baara ka suma il faut le dire baara ka suma ye n'o tɛ a ka ca la bi avec l'informatisation de la douane baaraw teliyara n'i ye dédouanement kɛ tile kelen n'a mobili bɔra frontière la n'a sera ni transitaire kɔni y'i occupé dossier la o tile kelen tile fila bɛɛ i bɛ se ka douane ka bɔnalevé sɔrɔ mais il faudrait que baara tɔ ka finaliser pour que douane ka dossier bila ka taa ONT la bon
il y a fait comme expert auto devait intervenir. À ce niveau, il y a double signature kachan. Mais au lieu comment nim plateau fasu n'a pas organisé vraiment kadon ye kosebe gela munumba ngona nga bara kono avec sababu ye moko ba fam parce que chama ba fo a anga bara ga suma transitaire bolo abeta mais ba soro bara lelente transitaire yere kelena il y a beaucoup d'intervenants bon intervenants administration de dos on est privé on n'a pas souvent des moyens de pression sur ces agents-là. Donc, au Gela Banca. Donc, il y a fait ni peut-être la procédure d'immatriculation nanda mina détaillé jango mo se ka famu ka donc a fo on fana limité de bana anga bara kono. D'accord. A jarani ko sebe monsieur le secrétaire général ni ambassadeur ni joina donc en ma hakila tege be ka fo ni anya CH mobile ka akon de doyen no akachala d'accord o jarani mais na fara ko transitaire en wa klebe jigala kale ba bereke ida sera fengu fema en wa klebe jigala ko transitaire de kangane beke o munye de doyen ni immatriculation chesrai transitaire joro jumembola bon mani be do kala mala ka se gam blasra ni o la nya fo transitaire ko nga baray kam akara mobile yewo akara minan yo ka dedone ka bona leve ta ni minan do ka minan bo ka blasra ni mobile do na soro mobile nanendo ka bo kofe na do na doyen cour kono transitaire ka devoir ye ka bo ka di mobile tiki mai maintenant ka immatriculer nya fi ko mina alors ni expertise kera ka affaire économique sara ka bordoro kala kabla o ente ka bolo ka bang même pour que transitaire bolo ka dakaye fa ka tani akachala opérateur ka mobile tiki ka danteye ou bien akatani mobile tiki ka yamaria sebenye mi me se ka aller permettre à bolo ka se ka maga papier là. Donc c'est pour vous dire que il y aura à dans don assistant. Maintenant ni transitaire kango laban nya fa to à ce niveau procédure de bay imana o barake ni catégorie ni anazeru woru sara ONTT catégorie définitive ira di mai catégorie définitive di mimbe dima o catégorie provisoire o shima moli matriculé folo o belay ka CH baka imana ni fefe siba foko ni shima dédouané mais ba soro ni barabe banindo mais pas le retard administratif en administration be ba don en fait no baro kasuma surtout au niveau de l'ONT baraka sumayi ou be kalo gelen de l'edi ngamba mi ba catégorie so kalo gelen yere kono o manchane donc o beba soro ibo mobile faire circulation na iba sebene a beka CH ou bien numéro étranger ou ka mais ba soro en réalité mobile non seulement dédouané nendo a formalité bekara aka catégorie provisoire bablo mais catégorie définitivement boflo bon ni bebe wolé mais beba foko a ali benga bara traîner le transitaire bolo mais mba fi na kuma la surunya la ni ba soro on kala nga bara la o lu chamanti nga responsabilité mais comme anga bara do je le dis comme je le dis au départ homme de bien douane ni opérateur ni nyongonche comme douane ni particulier ni nyongonche ni ko na ni mina fanwo fanyi marchandise do wo produit liquide do wo mowli yere do wo même ni présidence de la république do talo transfert de bad barake jagoya o sharia ye on yamara kaminke ali douane directeur général na ka mobili nana transfert de bad de douane ka dama o ko abi war sara bon ta sara abi ta sara no tam to ka fo ni anye mobili CH ma wi ama fo ka fo ni ndo na be famo bolo o ma de douane war masara de bon comme il a fait tout mina o kuni be ko ni ba ta sara be état tay ngoni sara depuis mobili bi frontière la iti dongoni ni ma état ka wori no douane tay iko ni bo sécuriser folo wajibi ngoti mo tayigra pa de douane na o ko ni ka fo état tay ni akela la état ka droit ni o be mina ko sécuriser folo ibi yamara ka donai jango mobulu kana na stationner frontière là nya fo comme na vu le retard administratif c'est pour pouvoir évacuer les véhicules ou kana maintenant nous nana barato de beke gwa so douane tay ngoni dala kere fe folo de donc en ce moment il y a économique ni fait ibo procédure que pour qui ko que je reviens toujours sur ce que j'ai dit il y a expert autour de nos faits
o bina mobili njole lajɛ fɔlɔ ka catégorie lajɛ est-ce que mobili référence min mobili kan c'est en conformité avec ce qui est sur la catégorie, c'est-à-dire que sɛbɛnni min châssis numéro min ni ani minnu bɛ mobili yɛrɛ kan est-ce que ani catégorie ta bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'olu y'a ye sa k'o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye olu b'u ka rapport kɛ k'o d'i ma o bɛ taa viser olu ka direction na nin bɛɛ y'a damana munumunu ye c'est pour vous dire que comment transfert bi sɛgɛn baara in kɔnɔ cogo min na ni a daminɛ na u tun ye guichet unique fɔ an ye yɔrɔ bɛɛ b'a fɔ guichet unique mobili bɛ dédouaner ye d'accord mobili bɛ dédouaner ye mais dédouanement in bɛɛ tɛ kɛ yɔrɔnin kelen droit de guichet unique kɔni a douanew bɛ yen mais service wɛrɛ minnu bɛna fara olu kan min ye affaire économique ni impôt agent ye olu ye service wɛrɛ mɔgɔw de ye qui sont pas directement rattachés au responsable du guichet, c'est-à-dire que olu tɛ guichet douanier min bɛ yen n'o ye ɲɛmɔgɔ ye olu t'o ka yamaruya kɔnɔ fa k'a fɔ n'a ko a ye doni da fɛ u bɛ don a fɛ diyagoya o tɛ donc guichet ni o ye guichet ni fanga bɔ a la sinon n'olu bɛɛ tun bilala douane ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ o tun bɛ anw transitaires ka baara nɔgɔya non seulement a b'a nɔgɔya an bolo a b'a teliya an bolo an bɛ CH min ye dugu kɔnɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka insécurité ni fɛnw kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'o bali parce que fɛn bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ kelen n'a ka d'an ye yɛrɛ ni kuma diyara n na avec l'informatisation wari in bɛɛ ko a bɛɛ de bɛ taa trésor la i y'a sara impôt la o a bɛ taa trésor ka compte la i y'a sara douane la o a bɛ taa trésor ka compte la n'u tun ye guichet in kɛ guichet comme son nom l'indique comme a daminɛna ni kan min ye n'a tun baara kɛra o baara cogo la a ka ca la mobili dédouanement tun bɛ kɛ tile kelen tile fila CH ko in tun bɛ ban pewu o tɛ mɔgɔ minnu fana olu k'u kana ka dɔ ka taa expertise kɛ ka t'o contre-viser yɔrɔ wɛrɛ n'a bɛɛ tun centralisera k'a bɛɛ kɛ responsable kɛ douanier kelen min bɛ Bona Levin de signé k'a bɛɛ responsable kɛ mɔgɔ kelen ye vraiment n'o tun kɛra non seulement anw transitaires ka baara bɛ nɔgɔya douanier minnu bɛ baara kɛ u bɛ baara kɛ dans une sécurité parce que a tɛ fɔ k'a fɔ a ye nin droit minɛ nin na mobili nana kɔfɛ nin kɛra tan nin bɔra tan o bɛ bɔ a la sabanan ye min ye CH ko in bɛ ban alors catégorie b'a sɔrɔ tile damadɔ kɔnɔ mais bi dédouanement mana kɛ k'a ban provisoire de bɛ d'i ma ni provisoire nin dir'i ma olu bɛ kalo kelen délai de k'a la o kalo kelen fana tɛ respecté mais bɛ se ka mobili boli o temps kɔnɔna na bon n'i b'a boli polisiw ni polisiw tun bɛ an bɛ se k'o fɔ polisiw fana bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ don dɔ la u b'i minɛ k'i jɔ ko fɔ wajibi plaque ka k'a la plaque ka k'a la wajibi u b'a fɔ ko plaque ka k'a la wajibi donc c'est pour cela alors ce débat ça va être un bon débat ni jɛkulu nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan o la a b'anw bila plus à l'aise douanew bɛ yen gɛlɛya min b'an n'olu cɛ dédouanement kɔnɔna na an b'o fɔ min ye afro-économique mɔgɔw ye gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna na min a retard ye o bɛ fɔ alors min ye immatriculation yɔrɔ fana ye o gɛlɛya fana o bɛ fɔ ça va être une manière pour tout le monde an bɛɛ ka kan kelen fɔ peut-être min taar'o kan o bɛ kɛ baara teliman ye a diyara n ye hakili la le thème est effectivement traité comme on a dit le thème c'est le transit au Mali défis et perspectives voilà le thème du jour ne bolo bi e ye fura fɔ an ɲɛna parce que an kun tɛ ninnu dɔn a la k'a fɔ baara suma yɔrɔ bɛ bɔ yɔrɔ caman na ta min da tɛ transitaire la parce que an ta ye jumɛn ye n'an ye wari sara transitaire bolo an b'a fɛ nin bɛɛ de ka kɛ ja gɛlɛyaw de b'a fana a kɔnɔ nin ko in cogo in na tan gɛlɛyaw b'a kɔnɔ comme gɛlɛyaw fana bɛ mobilitigiw fana fan fɛ parce que bi an bɛ yɔrɔ min na transitaires tɔgɔ tiɲɛnen don maa caman tɛ tiɲɛ kan parce que n parent ye transitaire ye saki b'a bolo o ni a bɛ baara kɛ transit agréé la o tɛ kelen ye n'i ka wari d'a ma ni wari ko problème donn'a la bɛɛ b'a fɔ ko transitaire y'an ka wari dun o tɛ dɛ mɔgɔ gansan de y'i ka wari dun o tɛ transitaire ye transitaire ye mɔgɔ min bɛ baara kɛ société la société min reconnu don jamana fɛ a ka dédouanement kɛ mɔgɔw tɔgɔ la o de ye transitaire ye nka mɔgɔ min ka saki b'a bolo ka yaala o ka bureau b'a ka saki kɔnɔ ka yaala n'i y'i ka wari d'o ma ni min bɔra a la i ka risque b'o la mais par contre ni taamana ni karisa bɛ baara kɛ wa i ye transitaire ɔhɔ i bɛ baara kɛ transit jumɛn na n bɛ nin yɔrɔ in na ɔhɔ an ka taa n bɛ taa an ka wari sara ye o de ye ko garantilen ye ni ko bɔr'o la anw ka fédération bɛ yan pour que k'olu problème ɲɛnabɔ
Merci bien, monsieur le secrétaire général. Merci. Mais là, on va parce que vous, en tant qu'organisation légale, c'est-à-dire que Sariya Janani Ayeka ou Aukasigi, Ausega, Swama Choko du Mekafoko, Mado Benobi, Munumu Yaka transféré Kasora, à titre du boulot, Ayamora Sebetu boulot, Kaklaka Barake, Adun Karama Foko, effectivement, au nord. Bon, Orola Angolo Kaferote, Kaferote Choko dit. Transitaire n'avait pas que société de la Barji bébé. On a fait des barges pour chaque société de transit. Transit, non seulement responsable a signé, la fédération président a signé. Donc, la personne est mieux reconnue non seulement par une société, et reconnue par la corporation B. Donc, il y a une question là, ni il y a un refort, mais en tout cas, donc, o be se ka kɛ fili ye ɲɔtɛ o kɔnɔna na o caman ɲɛnabɔlen don n'i ye min ɲininka k'a ka carte professionnelle bɔ ka jira la a ka ca la i bɛ taa sira dɔn o sira fɛ. A diyara n ye monsieur le secrétaire général waati kɔni sɛbɛkɔrɔ taara mais an b'a fɛ ka min dɔ sisan nɔ e yɛrɛ ka jate la gɛlɛya belebele jumɛnw bɛ yen nɔ bi ni o kɛra n'o k'aw ka baara dansira la. Bon gɛlɛyaw ka ca. Gɛlɛyaw ka ca surtout que bana min nanen filɛ nin ye a y'anw ka baara ɲɔngiri kosɛbɛ parce que n'i ko ko commissionnaire agréé en douane n'i ko transitaire i ko import export i ko transport import export avec le confinement a kɛra sababu ye an ka jagokɛlaw sigira yɔrɔ kelen u ma se ka déplacer ka taa minɛnw ta o gɛlɛya bɛ yen a ye baaraw sumaya certes minɛnw bɛ ka na mais hali bateau yɛrɛ u bɛɛ bateau bɛɛ sumayalen don. Flânant, transport quand. Alors, avion Djora, au lieu de bouger. Port Chaman, au lieu navire Betena, au Gelaobe. Donc, il va de soi que ni transport qu'on y gelara yoro, en barabe gelaye. Ni import-export, ni gela yoro, quand yoro, abe bujo en barakan. Donc bana ingara sobiye kanga bara in aya nyongri doni bon ani administration fana che gelaw be comme nya fina ci ko mina douane be bara ke informatisation de kan l'informatisation chaque fois il y a des innovations bon innovation courant mulu bena o lu ni données courant oui o données courant o tetail recycler liko c'est-à-dire il faut mettre à niveau nos agents o gelaw be ani douane che douane bo lu fan fait dobi on ref fan fait. Oh, comme il y a photo ni sigi ka kuma be akachala olu chaman be olu ameseka olu chaman surpassé donc c'est pour que kuma la suriya la o fait ko ro fo a jaranye ka kuma kunje sisan anye o fana ɲininkali sɔrɔ min ye k'a fɔ ni ale mɔbiliw bɛ ka voyager mun ye transport en commun ye misali la kariw i bɛna ye k'a fɔ dɔ bɛ na ka na mɔgɔw ka minɛnw lajɛ. Est-ce que vous avez transféré ou vous avez douane agent? Bon, vous avez douane ka baara ye. On y a fait on be baara ke marchandise de camp. Mais marchandise ni valeur be attaquer dans la kayele. Bon, mina misamanu muna kare kono par les passagers, ou le valeur maintien ont été intervenus au là. Oui, douane de perception directe au menona. Au l'outil en yoroyi. Mais généralement il to olu be entrée de ni entrée munu be frontière la o olu tita gela en tout cas gela ko ne be douane ga fanfé on te intervenir or là on be intervention ke frontière yoro muna o ya yi camion munu présenter on be document de ko la pour que ko bla bureau de douane le premier bureau de douane c'est-à-dire que ne na ni ka mina sa ni ko be fait ka dédouaner kay be fait ka ta dédouaner Bamako be fait ka ta dédouaner Ségou on be papier de kala en suspension des droits et taxes, il faut casser au bureau. Na seraik mamina, transfert mimbe non, au relève ta pour les cas de douane manqué. Mais car économiquement, oui douane au cabaret. Donc malikono dédouanement yoro ka nokon ndoro doya. Bon, dédouanement Yoroshima yoni quoi ni yoroyi. Et le Mali c'est un seul territoire douanier. Il n'y a pas plusieurs douanes ici. Douane koninga contrôle kachan, c'est-à-dire que quand il veut se ka douanement ga yoro là, il veut se ka ta contrôler yoro wore. Bon korote ka fo ki bara minge ki ma dédouaner ko ote ono te keleni.
Donc c'est pour vous dire que les droits sont uniformes. N'a faut ni immobilier ça ni fait qu'à dédouaner Kay, il veut boire Kay, il veut Bamako, il veut Bamako, il veut Tassou, droit même fier Kay au clé de bifier ni Yoro Sababella. Ajaranye. Monsieur le secrétaire général, une chaîne in place de Kauna, Maka Labana, Kasega, la Jabago Blassan Wati. Donc, vraiment, à Kaweli à Jaranye Kosebe, à Kadani, Nignon a plateau, Nayan Wole, avec Janyo Kosebe, c'est pour que Ambe Bara Mingue, Moko Kanga Bara Lakodon. Follow. Flana et Mini, transitaire B, Beko transitaire, mais Chamate transitaire donc. Donc, Nameni, on a Kenausro. Avec sababu anga bara mako ba danfa don ou ba don mi transitaire ou ba transitaire danfa na ni yoro yi donc kado rola me foli di awde makosebe vraiment yo gajon min da mani akana danima akaka bada e surtout aka chani la menendo. Ajaranye. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur le secrétaire général. Ni kasongana anga plateau ka wala saka segana ni kibara dama aw jala ki yoro chamana bi ni e kan kuma te ali chini ne rekomenda sake ado wera kan mais dans ro fana bi awla ajaranye mais ni ala sona amu la ruta ni ala yi wati wera yara ana ni ngadi bayi wala sa mo dakobe do de do ma na fakata se matriculation ma be ka nyon soro hali contrôle mi police ana tigi ka kuma wala sa ka blasarale kenka inshallah Allah ka do irana amina ya rabbi. Merci beaucoup monsieur le secrétaire général. Eniche kasongana nga plateau ka ola nene kunye aw garsiga yebi Cherifla jabarasoka ka kenni Sariya Blon min sigira nene kama wala sa aw kaseka andoro anamboro do mimi ka sawi yurguru ko bisonga noya bengane ben noya ni anya do nene antay ni tawntay wani ne aka anga obligation asigira ode kama ola bi anga ma wolele ale de kunye niye monsieur Brema Dramé, secrétaire général de la Fédération des transitaires, commissionnaire en douane agréé du Mali. Fetram, allez de au secrétaire général Kasegana Amblasrabi, Haknaka, Haknami, ni Ambela Ginemakuk, mais à la bi, ni ODE transité Mali Kono. Le thème du jour c'était le transit au Mali, défis et perspectives. Kawala Walanye, Bomananga, Tianina, Anyo Fam, ni Alasona Watibere, Ananyo Soro. Jamkamwereka, Minye, Niye, Kaseka Wala, Watibere. Nala sona ambo ke bebe no soro kene ka mina kaseka ke debaye am benabo flikonon na defo be yoram na o kaseka do o ka corriger jamana mako be olabi ola amunu mika na je ni wati jamana kono ananga tugola anga fuli an wala nyono be aw bela jine akame wati bere